أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. توبا مسربا غروب مقبل جل أم بأوفو الله سبحانه وتعالى تنيم كفي أن الصلي كلام كفي أن كنت محمد صلى الله عليه وسلم أم بفو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أم بدوك أو يا أم بدوين أوفي علىك أنه بصوابما يا ربي، علىك أن تسكن فاني لمن نوره، علىك أن تسكن سبتي لمن يكا، كان سنفون سبتي على بتوكا يا ربي، كان نكون سبتي تشيكا، علىك أن كيسي كلكما يا ربي، علىك أن بلا أرجنا سيركا نت كان كيسي جانبا سيرما. اللهم آمين. أنغا همنا كود دغلون أيوا كنا كانت من بيبي ألما علىك بلا جيرن غيا، alaka bela jilenga hamina kun noya bi jah sayyidil awwalin wal akhirin. Ambe karamo fo, ambe la melkelaw, ambe ofo kejon bilalaw, kejon jabilaw, ambe ofo minum beka city gere ka kolosi, ambe ofo alaka ambe sabama e biye tawhidu donye ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka anke limana jonye anya ira ka fo limanaya josin ango worodo no ye al-imanu billahi kada alala, al-imanu bil malaika kada melekawla, al-imanu bil kutubi kada kirawla atwa kada alaka kitabula, al-imanu bil rusul kada aywa kirawla, al-imanu bi yawmil qiyamah kada kiyama dona no lahara koye, al-imanu bil qadari kadalla tigala kuma nin fen woro nin de limana josinye kuma islame kanga fen fe siri duskuna abela jilim be ni fen woro ne kombay mango nin kelenglen na abela jilin ya dama kuma de wala na chaman de be nin kelenglen la kuma islame kanga fen mindo, islame kanga fen mindo wajibi do ki kalli man yasaha an ya ira kafo farda aini miro feminum biro ni islamic kanka osiri duskuna i kango nyini ko do o doni e bela jelenka wajibi ina fo muqaddimatu akhdar tigi afo chugo mina awwalu ma yajibu ala al mukallafi tashihu imanihi ko fen folo be wajibi mukallafi ga o ye akalli man yasaha ndiyali malli manabe sahani muye ika tawhidu kalanga do mankutu minu nye feminu silame kanga siri duskuna iko do hakilna jugu minu mbe ide jugu minu mbe ni silame kanga o genga bi duskuna iko do alaka mankutu iko do kiraw kam mankutu iko ludo wona nyonaw manko amena kuma ni bela jelenga kelengele bo nya damne folo la ni oye al imanu billahi kada alala wala hanate menena makada alala utiga ke fika dala yera folo ka fo alabe komi mankutu minu nye wajibi alaka hakila were sembala ni ala sona andabena maudi labbi mankutu minu nye wajibi alaka hakila ukma kika dala ka fo ala rebbi o ma kutu numbala ukma wala handa temenena an kuma na udika kuma ka daluira min bayra ka fo ko ala bi qur'ana ko ninte qur'ana ni hadisa o falembe ala kuma menin ma min ndalente qur'ana lay dalente hadisa la ukma keneka mun de bayra ka fo ala bi ma nda mara o misala o dalu chamana wala handa temenena ma ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kambe sabuma bi wal handa
أمنك الصفات الواجبة في حق الله سبحانه وتعالى. الصفات الواجبة في حق الله سبحانه وتعالى إن شاء الله. أمنك مادة من أوكا kokuma ni dara la ka fo ala be mba an kutu do be no i kanga da u fana la ala ka hakela okuma ijmalan ma huwa alwajibu fi haqqi Allah ta'ala ijmalan kuma bakun ba fola ma an kutu jumew de wajibi ala ka hakela kuma la surnya la alwajibu fi haqqi Allah ta'ala ijmalan huwa ittisafuhu bi kulli kamali kuma la surera ni ko mankutu jumme be wajibi ala ka hakela amba fo feon fenye dafai mankutu be no ni dafado o kuma o bela jelenye wajibi Allah subhanahu wa ta'ala ka hakela mankutu ni dafalido na be dafalido yira o bela jelenye wajibi ala kam mankutu la ala ka hakela kuma meni koy ka wala al-imam al-ash'ari alayhi ma kutu minun ke ambe tauhidu tasira minka no ye al-ash'ari ka tasirai kuma al-imam al-ash'ari alaykum ma kutu minun ye wajibi ala ka hakela ni islami kanka da ala wiye ma kutu moy al-wajibu fi haqqi Allah ta'ala tafsilan 20 sifatan ma'an kutum muga islame kanga daula Allah subhanahu wa ta'ala ka hakela ma'an kutum muga yi amena fo kelenkele ka klaka nani a bela jilin dalwe bo ma'an kutum muga yi rai jumen ya folo ko al-wujudu ikadala ka fo alabi wal qidam fulana al-qidamu gale gankaya amikla kana nimbeta kilingil insha Allah al-qidamu gale gankaya sabana al-baqa'u barabaratuli nanina mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith ikadala ka fo ala ni damfente kilinyi duruna qiyamuhu ta'ala bi nafsihi ikadala ka fo ala jolimbeni ayre worona al-wahdaniyya uye ka ala ke kilinye aywa wolonglana al-qudratu uye sebaye shegina al-iradatu uye lanyini konontona al-ilmu uye doniye tana uye al-hayatu nyanamaya tanin kelena waye as-sam'u mani tan flana waye al-basaru waye yeli sam'u mani al-basaru waye yeli tan sabana waye mani ato al-kalam waye kumai tanin nanina wa kaunuhu qadiran ala keli sebagaye maka fo ala sebagaye tandurna kaunuhu ta'ala muridan wa ala keli langini bagaye kadala ka fo ala langini bade tani worna kaunuhu aliman wa ala keli doni baye aywa tani wolum flana kaunuhu hayyan wa ala keliye nyanamay tani shegina kaunuhu sami'an wa ala keliye menin bay tani konontona kaunuhu basiran wa ala keliye yeli bay amugana anilla bana kaunuhu mutakalliman wa ala keliye kuma bay wonnin ma kutum mugayi abe fonni ko
الصفات الواجبة في حق الله سبحانه وتعالى ما نبي أمنا تكلم كله أدلو قرآن لا إن شاء الله كان نقوي ما كنت فلو ويا الوجود ويا الوجود ويا الصفة الذاتية الوباف مع الوجود ويكادالا كافو على ربي فلو يكادالا كافو الله سبحانه وتعالى بي ودلو من بايرا كافو الله سبحانه وتعالى بي ni korona laje ala togo chama mi korona kono ala ko wallahu khalaqakum wama ta'maluna ala yi auda ani aubeka fenfeke ala yi auda kauka barauda ala di auda ka barau fanada ubaraka fuko ala bi ala ko surat ibrahim kono ayatana afillahi shakun ko yali siga be ala lawa kafo ala bi eske siga bo lawa o jabi siga tola ni mami lajeli ke ni krakala laje har doni har ni yere laje doni ibaraka fuko ala bi ma kafo ala bi qur'ana falindu ula bu hakli rala na ya soro ko ala ti nin dan fen nunun kun sakana nasoro ko alati anyi be danfewo danfena nin situ nin shiku se ka kriye parce que danfen nun se ka da u yere ma fende buda ina fo wala handa temene anda magara ula feon fena dilana de bela jelen bena ka kafo kate dila yere ma fendo riba dila ukuma bena ka kafo danfen fenfe fle kawni kono a bela jelen dilana de a shiku te ka koro وكما جوني أدلا الله سبحانه وتعالى وبارك فوق على بي ما نايا سرق على تي أني بفهم فلا نشي كنت سرق ما حكي الله وبارك فوق على بي ما قرآن نشيل على بي حكي لي فنا بارك فوق على بي ولا نتمنى ناني شامان فوق منكم على تي كوكا كما قالوا انتي بلا كنكا wala na temne na anyi chaman fo ula na'am ukma wi foloye ikadala ka fo Allah subhanahu wa ta'ala bi sikati ala flana oye alqidamu galeganke jumenye ikadala ka fo alaka alaya damnatala أن تعتقد أن الله سبحانه وتعالى لا أول لوجوده القدم كورد غلغان كدو وكرو أكا عليا دمنتي على ألك عليا دمنتي على إذا هو قديم أكما كافو ألك على دمنتي نواتي نلا دمفن بينو adara de akunti dan feon dan fe be adara de akunti no kakoro u kono ka koro nyoko nyoko ni u ka koro ka te me nyoko ka mi amana ke chugo chuka kono kunti mi Allah subhanahu wa ta'ala tiwi ala be no munzu maseka fo ko ala ka ko dam nan wati na uti ala be bon nda do mba fo chugo mina Allah subhanahu wa ta'ala ka ko damnati ala Allah subhanahu wa ta'ala ka alaya damnati ala woro to ko alqidamu galigan kaya o dallu na ya soro ko ala te galigan kay na soro ko ala ka ko damna nade ko ala kunte ka koro o ko bayira ka fu ko dan fendo
okuma na ya soro ko danfen do law kana hadisan lam yujad shay'un min hadhihi al-makhluqat na soro ko ala ire danfenye okuma ni feminu fle ni danfen ba minu fle ni kawnu kono olu kunte soro bo tuni okuma na ya soro ko ala ire danfe okuma ubayra ka fendo de ala fana da nasru ko ala dilana de ina fa an fle ka dilan jugumina kulu fle ka dilan jugumina bo bebe na ka ulu dilaba ko ni oyi alai man na ya suru ko ala fana dilana de okuma jone ala fana da o bayra ka fo dilaba ko nasru ala re aw don ala fana la okuma jone o fana da jone o fana da okuma o ko dangun tana yi ula ma fo hakili la fo fendo ka keno min mada min be kudeyi akumbeno depuis fen kurate amadla okuma ode ye fen kuro belajilen la okuma ode Allah subhanahu wa ta'ala ma kidamu ye ode ala ba fo qur'ana kono huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin ako aledi fen folo min fen wore mako ma huwa al-awwal ويدلل كافو الله سبحانه وتعالى قديم ما انكتو سبنا وي البقاء بربرتولي البقاء بربرتولي ومعناه أن الله تعالى لا آخر لوجوده ودي اسلامي ikasiri dusuna kafo alaka alaya dande ala kafo dondo bena se alaka alaya bina ba oti ala ko ni bada abadal abidin alaka alaya dandala mustamirrun ila ma la nihayata lahu alaka alaya kudai atiban fiyo bo fendo be no olute ban olube no kudei me olube dume ni Allah subhanahu wa ta'ala dika dumeli et puis olu damene be olula ina fa adama de saya kofe lahara dona arma denti sabli ikera arjana kono wa ala kan garsigala ikera jahanaba kono wa ala kan kisi oma ibe sa kudei ma folli mana jominu mana do arjana jahanaba kono ulbe klaka boka do arjana kono o man ni ika place lapan ko ni minye ibo kono kudei dante ala mo be dumeni jonde kam masaya Allah subhanahu wa ta'ala me ulu kunte ka koro ulu be fen kurade ulu kunte ka koro o be fen kurade me Allah subhanahu wa ta'ala tatiti damene tale la lavante ala maina fo o daluye an fleka aya min fo sa huwa al-awwalu wal akhir ala de masa foloye ala de labai ala ko qur'ana la tuguni wa yabqa wajhu rabbika suratul rahman ako kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram ko fefe fle do ko insan fe abela jelembe ba fefe be do ko ka bebe ba mais Allah subhanahu wa ta'ala kelim pewdi jati beto ma ala te ba fiu kuma na ya sura tuguni alaka ala be ba aywa na ya sura ko alaka ala be ba o kuma dan fe minun fleni ala ni o dali kumanka parce que kore olu fana bebe na ba kasoro dan fe do beno olu te ba ina fanya fu cigomina olu be dume kudai ni Allah subhanahu wa ta'ala ka dumeli kuma na ya sura ko Allah subhanahu wa ta'ala ka ala ya dambe surada ani ala ya kumanka mamme Allah subhanahu wa ta'ala dili ala ka famu ci nyuma di neno bela jilema ma mankutu nanina
oye mukhalafatuhu lil hawadis oye ka donc afo ala ni danfew tekligne Allah subhanahu wa ta'ala laysa lahu mumathilun fi dhatihi ala jatini foy bolente wala fi sifatihi ala kam mankutu ni foy kam mankutu bolente wala fi af'alihi ala ka bara ni foy ka bara bolente kuma ala jati nyogonati ala kam mankutu nyogonati ala ka baraw nyogonati kuma Allah subhanahu wa ta'ala ni foy te kelinye nanyo Qur'an ta kalaje ala bafo suratu shura ayat tan kelina ko laysa kamislihi shay'un foy te comme Allah subhanahu wa ta'ala foy te ala nyogonay ala ni foy de ni ala bolente ala jati ani fem bolente ala ka mankutu ani fem bolente ala ka bara ani fem bolente kuma laysa lahu awa nazirun ala ba fotuguni qul wallahu surana wa fa walam yakul lahu kufuwan ahadun walam yakun ahadun muqassimake lahu kufuwan nyugonaye lahu Allah subhanahu wa ta'ala nyugonati alala ajati la ka barawla akama ankutula hukma na yasro ko nyugona bi alala ko ni ala yekelenye ajati la wal magam ubayra kafo hukma Allah subhanahu wa ta'ala aywa afana idan fendi ubayra kafo Allah subhanahu wa ta'ala afana idan fendi kuma ala kuma di ofana ba nasro ko nyugona bi alala ofana kuma ala kuma di ofana ba kuma ala kuma ke flay wa huwa muhalun ma Allah subhanahu wa ta'ala akilim pewdedo aka fembela jelena nyogonati ala mankutu worona qiyamuhu ta'ala bi nafsihi Allah subhanahu wa ta'ala ajolembeni ayre Allah subhanahu wa ta'ala jolembeni ayre o kora jumeni ikasiri duskuna kuma mankutu duruna ango odeye qiyamuhu bi nafsihi ikadala kafu Allah subhanahu wa ta'ala ajolembeni ayre وقرأ جمعية أن تعتقد أنه سبحانه وتعالى ليس محتاجا إلى محل يقوم به ألا كاللفتي بلاسلا كافو ألا بتا إبوزي يرمنا كافو ألا بنا بازين يروين لا ويدنفعون ديكا حكي ويدنفعون ديكا معنكوتي دنفعون باللفي يرولا أبس سبت يرمنا ina fi bella fi dula ibella fi aywa sola arama dembe la fi yorola alati la fi yorola alati la fi fana katra mugoma fema mimbe ada arama demana ke chugo ibella fi fendola itseka joni yere ni arama denga kotori yere bolo miniti kile ibe jien fara nyonya mais Allah subhanahu wa ta'ala tete ala tella fi foila ala ka kodlunente foila ala ka ko beye ayrede ودلوا الله سبحانه وتعالى كو الله لا إله إلا هو الحي القيوم كو الله سبحانه وتعالى ما فويت فو عليه عليه مسنينا ما عليه مسمين جولين أيريه القيوم قيوم دي مين جومين أيريه أجومين فين ورفناي ما على لفيت فويلا على القرآن كنا يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد
ko aw adamadenw aw de lafi bɛ ala la mais ala kɔni ala lafi tɛ foyi la ala karilen don ka bɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen ma ala de tanu masa ye ala tɛ lafi danfɛn na danfɛn de bɛ lafi ala la huwa qa'imun bi nafsihi ala jɔlen bɛ ni a yɛrɛ ye kuma hakili la kuma n'a y'a sɔrɔ ala lafi bɛ fɛn na o kuma o b'a yira k'a fɔ ala ye dɛsɛba ye dɛ n'a y'a sɔrɔ ko ala lafi bɛ fɛn dɔ la o kuma a bɛ lafi min na o de tun kan ka kɛ ala ye i y'a faamu a bɛ lafi fɛn min na dɛ o kuma o de kan ka kɛ ala ye voilà donc an bɛ ka kuma ala min kan nin ye n'a y'a sɔrɔ ko bɛ lafi fɛn dɔ la o kuma o fɛn de tun kan ka kɛ ala ye o fɛn min kan ka kɛ ala ye dɛ o de ye nin ala in yɛrɛ ye wala pour que a ka fa parce que ale de tɛ lafi foyi la kuma ala kan kɛ fɛn ye de min ka ko bɛɛ a yɛrɛ ye a tɛ lafi foyi la kuma an bɛ ka kuma ala min kan dɛ o ye o ala yɛrɛ yɛrɛ de ye parce que n'a sɔrɔ a bɛ lafi fɛn dɔ la dɔrɔn ale fana tun bɛ kɛ danfɛn ye bon wa huwa muhalun kuma an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka a faamu cogo ɲuman di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa an bɛ bita bila an bɛ jɔ ni mankutu 5 in na inshallah ni ala sɔnna sigi nata in an bɛ tɛmɛ n'a ye mankutu 20 don an bɛna bɛɛ ta kelen kelen kuma mankutu 5 min n'an filɛ k'a fɔ o ye i ka da la k'a fɔ ala bɛ yen o ye al-wujud filanan i ka da la k'a fɔ ala ye galekanke de o kɔrɔ ala ka ko daminɛ tɛ ala ala ka ko daminɛna waati jumɛn ayi daminɛ tɛ ala sabanan o ye al-baqaw i ka dɔn k'a fɔ ala ka alaya fana dan tɛ ala kudeyi do dan tɛ ala naani na i ka dɔn k'a fɔ ala ni danfɛn tɛ kelen ye ala ka foyi ni danfɛn ka foyi tɛ kelen ye o naani na ye duurunan i ka dɔn k'a fɔ ala jɔlen bɛ ni a yɛrɛ ala tɛ lafi fɛn na fɛn de bɛ lafi ala la ala tɛ lafi foyi la kuma nin mankutu 5 in an ka hakili to nin na inshallah an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'an bɛ sababa ma ala ka an dusukun nɔrɔ ni limaniya nɔrɔ ye ya rabbi اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته